ka barikada ka sangani aga funisiriya kele ya anga kokoro bi bawo kunu an farato ɲɔgɔnna an y'a ɲini fɛ cogo min na a ka se ka bi fara an si ka hukumu kɔnɔna mɛla fo ni ka barikada ka an masa cɛmanw ni musomanw fo k'o barikada minnu bɛ balo la an tɛ sɛgɛn ka dugawu kɛ u ye sijan ani labɛnko ɲuman na a masirilen ni kɛnɛya kuntalajan ye minnu tayana ka laban ka dugawu kɛ olu ye badabada dali ala ka o nɔgɔya o bɛɛ lajɛlen ye ka kanuba cɛman ni musoman denmisɛnnin ma bakɔrɔ k'o fo mali kɔnɔ ani mali kɔ ka ɲɛkuma minnu sigin bɛ ka ɲɛmada ni kuma na Sherifa TV jakanso fɛ jɛmukan sɔgɔmadonno ni yan dɔn dɔ ye o kɔnɔna na min kɔnɔna na anajɛ ni ka masala ɛri kelen bɔɲɔgɔnko kɔnɔna na o la bi an kɛn bɛ ka wele bila kokuratugu an ka maa wele dɔ ma maa min bɛ sanga waati bɛ n'an wele bila ma a b'an ka wele jaabi o la an b'a fo o la fɔlɔ ni ka sɔrɔ k'a fɔ a ye k'a bisimila Sherifa TV sanfɛ foli dilen kɔfɛ kanubaw ma a n'a a yɛrɛ fɔ aw ye ni waati na Monsieur Kaba Diop. Bonjour. Oui, bonjour. Koni baasi t'i la? Baasi tɛ alhamdulillah. E bisimila. Awa. Comme il y a fait comme na nga foli be an filɛbaga bɛɛ lajɛlen à travers télé Sherifa la nga foli be an ka cɛkɔrɔba ɲuman yɛrɛ n'o ye an fakɛ Ayidara ye ani a denw bɛɛ lajɛlen olu yɛrɛ n teri ye kosɛbɛ nga foli b'u bɛɛ ani an ka école-so ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen que ça soit ministère de l'éducation nationale et ministère de l'enseignement supérieur. Donc ne tɔgɔ ye Kaba Diop ne ye groupe scolaire universitaire Tubakoro Alassane Doucouré ɲɛmaaba ye. N'an jɛbala fɔlɔ o bɛ hippodrome na filanan bɛ Koɲumani Jalakɔrɔji sabanan bɛ Sirakɔrɔ. Bon ni ye groupe scolaire universitaire ta an ka kalan b'a daminɛ fo denmisɛnnin kalan na ka taa se fo université la. Donc groupe in kɔnɔ université fila de b'a kɔnɔ université kelen bɛ hippodrome bolo fanfɛ filanan bɛ Jalakɔrɔji bolo la. Donc école de santé b'an bolo école de couture b'an bolo école de santé fana la niveau DEF niveau bac olu bɛɛ lajɛlen b'an bolo. Donc o de groupe scolaire universitaire Tubakoro Alassane Doucouré. Monsieur Kaba Diop k'i fo k'i waliɲuman dɔn k'a fɔ ko e bisimila e nako tan a tɛ goya an ye k'i fo sani waati bɛɛ n'an ye wele bila e ma i bɛ n ka wele jaabi bi Monsieur Kaba Diop an bɛna kuma min kan o bɛ tali kɛ san laban kimiru olu caman kɔni kɛra o la k'a daminɛ kapo BT DEF bagi dɔw jaabiw fana bɔra dɔw yɛrɛ jaabiw an sigin bɛ ka dɔw makɔnɔ e ye kɛnyɛrɛ ye ekɔliso madama camancɛ kalanso olu ka jɛkuluba dɔ bɛ e o ma ɲɛmaaba ye n'an ko ma ko APEPA Mali donc o la an na jɛ ka masala yafuma b'a la olu sanaba kimiri cogoyaw kan ka sanga ni o labɛn cogo ani jaabi minnu sɔrɔla fo ka se san 5 kɔnɔna na kunkɔrɔta minnu sɔrɔla kalanko bonna kun kan ka sanga ni jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ka wuli ka jɔ ye an minnu ye kalanko kɔrɔ ɲɛbɔbaw ye ana mɛn dan ye mɛn tigila ye o la Monsieur Kaba Diop k'i bisimila kokura sani an ka don jɛmukan kɔnɔ an bɛ se ka taa an ka technicien fan fɛ n'i y'a mɛn k'i ɲɔgɔnna dɔrɔnba talata ɲuman de b'i la maa minnu bɛ k'anw dɛmɛ ka jɛmukan ni k'a yakubaya an n'an salo kɛ juafɛ kɔnɔ ni ka sɔrɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ kokura jɛmukan kɔnɔna na. E ka nin den a bɛ min wuli tasuma kan wa? Mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ b'a la Afrique bɛɛ nin ye infusé ye ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka ne tɛ jumɛn ani n b'o gundo d'i ma te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa surprise kelen nin dɔn wa a bi yan a mangani sisan kɔni i ye teko jara te zara tew ka te de ye a bi san 30 bɔ ni cɛ wɛrɛ bɛ nin den n y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin boloko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenma o a jɛma o nin den ye tiɲɛ ye cɛw ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛna diɲɛ ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛna mudun tiɲɛ ye ala te zara
Malima muso ne de ba fe kan na dumange kwa kebi ne kununga na langoloto na mi no fe ona de bito beni zamzam kan na jini ngura boleye abuyon épicé na poulet malima muso e de ba fe ka ko ke ladia ni salade lale kerengere ne ye ni nga jege kene da safe femi mo dunja zamzam kan na jini mbuyon poulet ana épicé du aw melo nyeso ko jini na wiye wale kele aw ba fe ka place spécial la domini kerengere ni guno kele mi me olabi zamzam kan na jini ngura buyan poulet ana épicé du malikono gawu kono donzo dema ya bela jele kan nisodia ni ka tobile ye ejiki semenjiri ke zamzam kan na jini ngura buyan poulet ana épicé ko kebe mena kan nisodia ni ngabla munya na mako jora ko na foni werela zamzam kan na jini ngura buyan a épicé na poulet ka abise ka wuli ka se bebe nyarela immeuble babu yarala Zavia Krefe rue 429 porte M1 wale kele aka na juru coupe bamba 76 80 0062 16 wale kele 76 38 59 59 zamzam kanda jini ngura kuya fule ana APC dude bela jele wasara ça fait danser. Donc de quoi ça fait danser. Et le moment qu'on a kanuba chemani musuma ko kura ka ofu anteseka ofu la ka yini ka fo alibi ameje mukan konnana amala kala be on sabati ina fo nya fo to na diliko o blaka gele dogli nya gay ba mano côté ko dugumena te keni ke parce que akada me aba kini ke adame de nofe bo kini kono o dugumena o tabulu yi o kuma konna na jimukan andona ko kura afolo ko fe amaye jen fanfa fe ola anafie ni bon ansengoro kasangani anga sekoni dongo tila mo Idrissa Kane ko balimaya no bla min soro me ola nene aw anga je ka dondage ola ninga sura ka nyon sura ko kura Sabali oganyo konkamu oganyine nyogona la ilaha illallah Muhammadu rasulullah bali maya kera dabali banko bay bali mama uyo sabali amanyo mine ngoseni glone be alaga la rushila abega kasi abega ami abafo ala le mo mi nyene sinji tugu ojige tugu ojinye ne kiyama ala le mo mi nyene sinji tige ojige tige jinye ne kiyama folo hina kumi bali mayala nabi hina ni magariba na peu odo fenega sinji fara labi ka sabu ke na folo ko sabula mo mi mana wari soro obitige kabo abali mato ula peu atehine abali made unsila nemi fene mawari soro o fene ba fo to yale dabali alaga umbeso aglina nyumana musina muso de wono sabali au ganyo konkano au ganyine nyogona abauga sina ya otauga flefe sina ya kele odebila koe balima chinye nabi musoka nage sababu yenefa kini balima ufara fara figa do musoko ni yedunanye kage msele ukanage la munye uga balima ube fara fara folo hine kuma balima yalla beni kele nyakumi balima uni nyogonche ni kundu no ngoduba kono doda kele ani boda kele guaguru be kunye guaguru kelempe du
dubaw kun ye fɔlɔ anw ka sigida masiri ye maaw bɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ I b'a sɔrɔ du kɔnɔ bɛɛ lajɛlen bɛ mɛnni kɛ ɲɔgɔn da la cɛkɔrɔba ani dudenko fɔlɔ I b'a ye k'a fɔ a dɔw la tɔw kun bɛ tugu olu nɔfɛ ka sanga ni waati na cogoya ye bi o kɔni kɛn bɛ fɛn ye an bɛ min lakali baw maa caman yɛrɛ ma da a la baw bilama ka sanga ni ɲɛnama yɛrɛ kɛ cogoya ye mɔgɔw b'o yɛrɛ ɲininka k'a fɔ est-ce que fɔlɔ duba ko olu tun bɛ o la ka se ka don jɛmukan kɔnɔna na ka aw fo k'a ladɔnya k'a fɔ bi jɛmukan an n'a a bɔ a da fɛ ka sanga ni an ka maa wele ye o la kunnafonibala kumabaw an na olu tɔmɔ jelimuso ale ma kɛnɛ lasɔrɔ n b'a fɔ a ye cogo min na foyi tɛ a ni na baara de ka ca nin waati in na a bolo ni Ala sɔnna ma sɔɔni an na ɲɔgɔn sɔrɔ jɛmukan kɔnɔna na o la n'an y'o ta an bɛ taa kunnafoni gafe min bɛ jamana fasiri n'o bɛ histoire ko fɔ an b'o ta ka sanga ni jamana ɲɛmaaw ka wuli ka jɔ o ye a yira k'a fɔ nin waati in na maa dɔ de bɛ o kɛn bɛ ka a kɛ min bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaaw kelen ka yira k'a fɔ motoba minnu kɔni bɛ olu kana boli o la moto minnu bɛ ni jɛnkɛn bɛ ni olu boli ye juwa fiyɛ kɔnɔ maa dama moto jakartaw olu feere baw de kɛn bɛ ka an tɛ san o sɔngɔ da a kan bi ka sanga ni o ka ŋɛniya juguya ye o hukumu kɔnɔna na min bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya ka sanga ni bolofara ye min bɛ tali kɛ direction générale du commerce et de la consommation na olu ye wulikajɔw kɛ ka bɛn ni juin tile 24 tɛmɛnen fo ka se bi don ma o bɛ juwa fiyɛw kɔnɔna na ka minnu salo kɛ walasa ka se ka taa tigɛ da maaw kan maa minnu kɔni bɛ ni o b'a la ka moto jakarta ninnu kɔni feere sɔngɔ min ni a man ka feere o la baw I b'a ye k'a fɔ depuis a fɔra moto baw feereli ani olu bolo ka jɔ jamana kɔnɔ I b'a ye k'a fɔ moto jakarta feerelaw olu kɔni kɛn bɛ ka o yɛrɛ kɛ nin waati in na masakɛw ye ka sanga ni moto olu sɔngɔ cayali ye fasiri gafe min b'an bolo o y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ moto jakarta la fɔlɔ a kun bɛ sɔrɔ 280 bɔɲɔgɔnko ko nka bi n'a ka bi ni mako bɛ o la I b'a ye k'a fɔ k'i ka taa 110 bɔɲɔgɔnko o b'a yira k'a fɔ 230 bɔɲɔgɔnko u bɛ lajɛlen farala moto jakarta o sɔngɔ kan kama sɔrɔ tɛ farakun tɛ a la ko n'i ye o ɲininka o dɔw bɛ o dalaminɛkɛla kɛ k'a yira k'a fɔ ko waati a n'a a cogoyaw don jamana ɲɛmaaw kɔni a yira k'a fɔ o ye kɛwale min tɛ bɛɛ baw o ye sariya sɔsɔtɔ ye o fɛ ni ka laban ka jamana kɔnɔdenw bila degun ani gɛlɛya kɔnɔ baw n'i ye a ta ka lajɛ yɛlɛma foyi ma don moto jakarta a nacogo la a kun bɛ na cogo min na a bɛ na o cogo kelen na foyi ma fara a minɛnw kan o ma ɲini maa fɛ maa ka fɛn kɛ fɛn min tɛ kɛ nka bi k'a ye k'a fɔ bi juwa fiyɛw kɔnɔna na moto jakartaw kɔni sɔngɔ de bala ka yɛlɛ fɛn min kun bɛ san 280 bi k'o san 110 ko o ye binkani o kɔdan ye ko o ye kɛwale min tɛ bɛɛ kɛwale min don a b'a la ka kɛ maa minnu fɛ a bɛ bila minɛ min kɔnɔ o de ye jamanaden juguya minɛ ye cogo di maanifin bɛ se ka ni ɲɔgɔn gɛlɛya ta ka sin e maanifin ɲɔgɔn ma o kun kɔnɔna na disisi cɛ don o kɔni bɛ bin n'a ka biya juwa fiyɛw kɔnɔna na walasa ka se ka minnu salo kɛ ka don suguba kɔnɔ maa dama sugu misɛnmaninw kɔnɔ moto bɛ feere diɲɛ fan o fɛ ni o taara sɔrɔ maa min kɔni kɛn bɛ ka dɔ fara e ka moto sɔngɔ kan I b'a ye k'a fɔ min kan ka da e kan o na da e kan o hukumu kɔnɔna na o kɛn bɛ ka nɛgɛjuru sira dɔ fini fana k'a yira k'a fɔ maa o maa ni ko n taara moto san na juwa fiyɛ kɔnɔ e ka taa sɔrɔ moto jakarta kɔni a tɛmɛ mɛ 280 fɔlen kan ka taa yɛrɛ sɔrɔ sɔngɔ min ni a man ka feere o la k'i ka wele kɛ nɛgɛjuru sira la n'u bɛ tali kɛ 36 088 walima 36 099 wele a bɛ kɛ fo falaki ka daminɛ tɛnɛ ka taa bila juma 7h ka taa bila 17h nɛgɛjuru sira min bɛ yen n'i bɛ se ka wele kɛ o bɛ tali kɛ 36 088 36 099 n'i y'o nɛgɛjuru kɔngɔ e ni jamana ɲɛmaaw ka bolofara min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ DGC cɛdenw na a bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ cogo min na o bɛ se ka taa tigɛ da o maa kɔfɔlen kan maa min b'a la ka jakartaw feere sɔngɔ na ni o man ka feere o sɔngɔ na kunnafoni don an y'a salo ka bɔ histoire kɔnɔ ka sanga ni o ka bi bɔli ye n'an y'o bila an bɛ taa kanabila kɔnɔ o bɛ tali kɛ indépendant la k'a yira k'a fɔ an bɛ taa kinbaranakaw fɛ min bɛ tali kɛ moto dɔ la ni o kɔni bɛ moto kumaba in dɔ ko fɔ kinbarana o dugu kɔnɔna na san marabolo kɔnɔna na a yirala k'a fɔ o moto in kɔni jugu kun kɛn bɛ ka baratulu dɔ kɛ o la ni pɛrɛn baranin de tumana min na ni o kɛra o ye o moto in fililen to ne ka o yɛrɛ ɲini a dɔw la janfa de sentɔ don ka bila jamana kɔnɔdenw ɲɛ i b'a ye k'a fɔ ka bɛn ni juillet tile 5 san 2026 ye tumana min na an ka cɛfini tabaw olu bɛ lakana baaraw la kinbarana o marabolo kɔnɔ o taara sɔrɔ moto kɔfɔlen in kɔni fililen bɛ ye kungokolo fantan ani bantan kɔnɔ olu de filɛ ka
moto ngo ni ta kanane ayi ni ka laba ka sega ne ka obloda ka nyeshi moto e masinema otora odela moto balla ka perente obulu moto ko ni pereni akasara asebekoro buena bo akere sababu mi metalike iyaf mabala ka ma sababu nyongo ko lu bono onina onongo ni fe anga gendarme la ka olu yoro kengene ma mi metalike commandant de brigade adjoint ani gendarme chef la onongo ni fe moto o pereni o kere sababu ko lu ko ni bona onina kewali akere kimbarana ka ofe okumu konana abeye ka fo e jamana nyama o kala nyini ka dansiri moto ba nunu bolila moto ba nunu ferila ibaye ka fo akunbe bawo ni ataka la gejara wula kulu olu ka barake mi one kemeni moto masina nunu ye ube ata ne ka abratu adola ube ata ne ka ke o ka boluma fonye no wati na jamanya ma kelen ka nyini ka fo abolika jo o keme ka nke no tugo ne la ube fongo ne baratu ala ne ka laba ka filetu o tugo mina akasika perani mawi ne ka laba ne ka kasara ne ko nati ako o kelen ne fla ka keke mbarana ka ofe kasanga ni jekalo kile duru temene samba fla ani mwono woro okumu kondana janebe nyini maufe ni koni bora moto kuma bado file kani choina makana giri ka gere ala anga siga ake iyaf mabala ni hakli sigi ani basigi chogomina anga siga ta anyere bla janva jugu nunu kewalu madama jalalu la kulu nunu nga janva jugu kondana kasanga ni kewali nye ngoni abe malasomu wa alibi kagare dato kanyeshi mauma nanyi bora uka moto do file ka anga na green ka tanu chokola wala anga ulmasi tabamunu ngoni nintora ala amedu oke oye bada dali ala ka no ya anu oye fasirido anya salo ka bo independent kuna kasanga abla ijara aleka o fasiri Nano bla ameta Nouvelle Horizon au kondana kasangani au ka biboli Nouvelle Horizon oui ayira ka fo ameta kayi marabolo kono sandare dugu kono anga chefni tabao kabzangani e tarata do jigolo kle wolo vla samba fen mu gono woro yi nege tanano wati jugu nana ka foko obebi anga chefni tabao ulu dawro do kan sandare ka ofi kayi marabolo kondana kewani akera ka beni jigolo kle wolo vla kunu ankoro nege tanano wati nga obeso mina mina onana kana kunga ko ni boli damine ebaye ka fo anga chefni taba olu ko ni sigili labe on sabatile ko fe olu fe olu ye ojabi ode kera sababu anga chefni taba o ka bona banflata ne ka choro juwu chama kuna baw o ye kelen ka kisio chili damine anga maw ye tasmanu ko shuru o ka onongo ni fe wala sa kasiga jugu nunu bali la nyini mimbe ola o kasiga sabati baw jugu kunna medi kana bi anga wul masita baw olu dawara mini abisandare ka ofi madama kasangani ukani ke walinye neba ye ka fo kasangani anga chefin tabaw uka bara ke chuya nyuma ani bara ke chuya hakila nyuma mimbe ula kafara bara ke mina munumbe oburu onongo ni fe oijabita kanyeshi juguma jabi mini akira subabu ka jugu chama fa kuka bulu ne fon chama chenga bo obulu jugu oyaye ka fo ichugate ala ola bana ka ko ke sentiga anukola bai ngeba ye ka fo kuno fo no yira ka fo ame domna ina fo bi basigi okonna na sandare marabulu konnana bawo dugudo ye asire ka fo anga chefni tabaw olu konye se soro jugu ka binaka biya fo te sandare basigi de bi dugudo me la mala obe okawulika jola bara ka ke ofe aklisigi konnana kasanga anga chefni tabaw olu yere ochemo ani kasanga olu kawulika joye min kera ofe madama kunu wala sa kasiga jugu nunu kumbe kasanga ochama fali bona banfla tale kachoro chama kuna okumu kona albiko obe oka foli ani walmota kanyesha nga chefni tabawma ninka laba ninka nyini bela jenefe deme kata kanyeshi anga chefni tabawma chumina nika duoke oye sangorota ani sebaya tali obisiga soro ofe sana wati be chumina jango kasiga jamna kono donu obolo kono fe tano ko kishi mama ni turi ali de ya fasiri anga salo ka bon Nouvelle Horizon okonnana nanyo bla ameta sorde bamako okono nantara ya ameto alibilaga na ko buna kunka ameta ane physical fe ka yira ka fo kabi alibi kasangani jarawula kulu uluka la malama wi eba ye ka fo anga chefni tabaw kunu okoni oye la selike ka yira ka fo madama eta major general des armées oye ayira ka fo mi metalike sangorota andi kungorota la osola anga chefni tabaw fe kasangani yafma bala oni jugu uluka e fongo nyongwe okumu kondana jabi kunfula munun sorla ayira ka fo anga chefni tabaw anye chama fa jugu la
ka sangani yafuma bala olu ka laseli o ye a yira k'a fɔ anw kɔni ka to sanfɛ ni dugu cɛ ni o tali kɛ frappe aérienne na an sera k'o 35 bɔɲɔgɔnko kɛ o kɛra sababu ka se ka o juguw ka mobili blindé véhicule blindé k'olu 5 k'olu bɔ baara la k'o ka mobili pick-up minnu bɛ o bolo pick-up 20 kɔ k'olu bɛɛ lajɛlen daji ka fara o ka juguw bɛ lamalama kɛ ni motoba minnu ye motoba 100 kɔ an ka masiri tabaw ye olu fana bɛɛ lajɛlen daji ka olu ni dugu kɔnɔ k'o dakɛɲɛ ka fara nin bɛɛ lajɛlen kan min kɛra kunkɔrɔta ka fara nin bɛɛ lajɛlen kan o de ye jugu 200 bɔ ɲɔgɔn kɔ olu bɛɛ lajɛlen taara sisi la ni k'olu kɛ bi lahara dugulenw ye fasiri don min bɛ tali kɛ yafuma bala sɔrɔdɛma ko olu ka walankatali la ka sanga ni état major général des armées olu ka fasiri ye o ye a yira k'a fɔ ni sankɔrɔta ani kunnawolo nin sɔrɔ la an ka wolomasiri tabaw fɛ juguw kan ka sanga ni o ni juguw fɔlen ɲɔgɔn kɔ ko hali bi o kɔni bɛ foli ta ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma ka sanga ni o ka dɛmɛ ni dɛmɛ ka ɲɛsin cɛfin tabaw ma ni ka laban k'a yira ni ka tare ta ka ɲɛsin an ka cɛfin tabaw ma olu minnu bɛ soli kungo cɛ sanga ni waati bɛɛ walasa ka se ka jugu ninnu fa ka bɔ anw cɛ la o y'a yira k'a fɔ bina ka biya ni ye a ta k'a lajɛ nin ko nin ye kɛwale ye min bɛ anw kunna wolo ka an ka wolomasiri tabaw olu ka jija yira ka yira k'a fɔ hali bi bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ an ka cɛfini tabaw ye k'o dɛmɛ a seko ani a damayira la ka sanga ni dugujɛmɛ 20 ni ta wuli ka jɔ min bɛ kɛ o fɛ walasa u ka se ka san sɔrɔ juguw kan o jugu minnu n'an bɛ bi anw kan walasa ka se ka anw ka basigi ni k'o bisi basa o hukumu kɔnɔna na ka sanga ni kunnafoniya ye i b'a ye k'a fɔ juguw caman kɔni o ye dugukolo sumusumu bawo o bilama o kɛmɛ lahara dugulen ye Laya Jara ale da y'a fasiri an y'a salo ka bɔ fasiri gafe min kɔnɔ o bɛ tali kɛ sɔrɔ de Bamako o de kɔnɔna na walasa ka se ka bɔ bi kunnafoni gafe kɔnɔ an bɛ les échos wele an b'o ta n'an y'o ta an bɛ taa Sajolakaw fɛ yen Kayi marabolo kɔnɔ ka yira k'a fɔ siganama dɔw kɔni tigɛ dara olu kan Kayi marabolo kɔnɔ Madama Sajola o marabolo kɔnɔna na dugu min ni a bɛ ɲani kotoko fɔ k'a fɔ k'a daminɛ Jogalo tile 2 ka taa bila a tile 3 sanba 2026 i bɛ tali kɛ an ka finitigilakaw la polisilakaw minnu bɛ Sajolakaw fɛ u ye wele bila maa dɔw ma maa minnu ni u ye mɛn k'a fɔ ko siganamaw don ka sababu kɛ mun ye bawo duguden dɔ de nana a dama kasi an ka polisilakaw la ka yira k'a fɔ ale ka misi dɔ de kɔni suɲɛ na ale ma misi in kɔni ta fan dɔn o fɔ ani waati ma o ma waati bɔ e b'a ye k'a fɔ a taara sɔrɔ misi dɔ fana fa la dugu dɔ ma surunya la ni o bɛ ɲani kɔtɔ kɔfɔ tumana min na o kibaruya selen an ka polisilakaw ma olu ye o senfa biribiri ka taa sɔrɔ maa dama misi in kɔni falen bɛ yen wa maa dɔw ye misi in fa tumana min na polisiw kun bɔra o ye sentigɛ ani kɔlaba ta k'a fɔ ko yɛrɛkunsɔrɔ ma nɔgɔ sɔrɔ la nka o kɛra ka sɔrɔ polisilakaw ye u ka labɛnw sabati ka ban u ye wele bila o ma k'a fɔ ko a bɛ taa min tumana min na u y'o minɛ u ye o tigɛ kɛ o ku ye k'o bila lajɛlen ko nin kɛ woro paɲɛ ye ka o tɔn bila o yɛrɛ ɲɛ sɛgɛsɛgɛli y'a yira k'a fɔ sɛgɛ tɛ min na misi min kun suɲɛna o misi de falen don bawo a taara sɔrɔ misi kɔni fara misi wolo danbe misitigi y'a yira k'a fɔ ale ka misi ye couleur min ye o don o tun b'a fɛ ka boli misi sogo kɔni ye o kɛra min kɛ wele kɔni bilala o ma maa 3 bɔɲɔgɔnko AT san 33 MA san 27 MY san 20 bɔɲɔgɔnko n'i ye a taga lajɛ ninnu lajɛlen ye denmisɛnninw ye olu ka kɛwale bɛɛ nin ma ka taa maaw ka misi kɔni minɛ madama samiya in na ka taa maaw ka cikɛ tora minɛ ka taa o fa nin cogo la o kun kɔnɔ polisilakaw ni ko ni tigɛ da o kan baara tɔw bɛ sen na o bɛ kɛ tigilamɔgɔw bolo min kan ka da o kan olu y'o dɔn ka tɛmɛ ne aw bɛɛ lajɛlen kan fasiri don an y'a salo ka bɔ les échos kɔnɔ Seydou Fane ale de y'a fasiri ka aw fo k'a ladɔnniya k'a fɔ n y'a fɔ cogo min na maa kelen baara don a dɔw la kunnafoni gafe a man nɔgɔ an sera ka min fara ɲɔgɔn kan o de ye nin ye sisan an na labɛnw sabati Jabate e tɛ fiɲɛni bɔ n senkɔrɔ jan ko se ka n kan in sɔrɔ cogo min na an ka sɔrɔ ka segin ka na an ka don maa wele o ma
mbalimamuso ne de b'a fɛ ka na duman kɛ k'a kɛ bi nɛ kununka da langolo to na min nɔfɛ o na de bi tobi ni zamzam ka najininkura bɔlen ye a bouillon épicé n'a poulet mbalimamuso e de b'a fɛ ka k'o kɛ ladiya ni salati lalen kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najinin bouillon poulet ana épicé dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux la dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw gono kelen min bɛ o la bi zamzam ka najininkura bouillon poulet ana épicé dun mali kɔnɔ gabu kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobilen ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najininkura bouillon poulet ana épicé ye k'o kɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni ka bila muɲamuɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najininkura bouillon a épicé n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bɛbɛ ɲarela immeuble babu yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 walikɛla ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0062 16 walikɛla 76 38 59 59 zamzam ka najininkura bouillon poulet ana épicé duden bɛɛ lajɛlen wasara. Ne tɛ Zara de ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu. Ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star yɛrɛ. Mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa n bɛ dumuniw timiya. Ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ. aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de ye star ye. n'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobilikow la sanbalaɲɔgɔn sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ. Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit dilannenw ye. Monsieur Kaba Diop an sera kokura k'i bisimila k'i fo k'i waleɲuman dɔn ka ɲininkali an na o ta ni ka o ɲɛsin e ma n y'a fɔ ye cogo min na an lajɛ ka masala san laban kinbero olu tɛmɛ cogo jaabiw kunfɔlɔ minnu sɔrɔ la a ba yɛrɛ kɛ cogo min na o la an bɛ sɔnni sigi fɔlɔ min kan o bɛ tali kɛ kilasi 9nan maaw la an y'a ye k'a fɔ olu kɔni ta kɔni kɛra le 1er au 3 juin ka tila ka laban ka résultats bɔ ka bɛn ni le 19 ɲɔgɔnna ye Monsieur Kaba Diop maa caman ye a yira k'a fɔ o ye kɛwale ye min bɛ se ka fɛ ko kura don aw minnu ye kalanko ko ɲɛbɔbaw ye o yɛrɛ bɛ mun fɔ ko in kun kan ani e y'a faamu cogo di. D'accord. Ni ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ parce que n'i y'a jateminɛ Mali kɔnɔ a bɛ san damadɔni bɔ ni DEF kun examen kɛra mɔgɔw kun b'u sigi fo kalo kelen ani peut-être tile damadɔni bɛ yɛlɛ kalo kelen kan tuma dɔ résultats tɛ bɔ. C'est vrai. Depuis parents b'u sigi denw les enfants sont inquiets tout le monde na c'est-à-dire bɛɛ jɔrɔlen don a bɛ na ɲɛ a tɛ na ɲɛ bɛɛ b'o o degun kɔnɔna la. Bon an y'a ye an ka fanga kura min b'an kun sisan o ye yɛlɛma don ko la ɲina parce que d'abord n'i y'a jateminɛ ni kuma in an y'a kɛlɛ kɛ il y a très longtemps k'a fɔ ko résultat bɛ mɛn alors que fɛn min de don n'i y'an ka dugu kɛrɛfɛ jamanaw lajɛ an bɛɛ dun bɛ système c'est-à-dire kalanbolo min kɔnɔna la olu ka denmisɛnninw bɛ DEF kɛ 2 semaines dɔrɔn résultats bɛ bɔ mais an taw bɛ DEF kɛ fo 1 mois a tɛ bɔ je pense que fanga kura min nana an kun n'o ye an ka président an ka foli b'a ye n'an ye président yɛrɛ fo an bɛ an ka ministre yɛrɛ fo parce que olu fana bɛ président ka baara de la donc u fana y'a faamu k'a fɔ ko dugu tɔw bɛ ka mun kɛ Mali fana bɛ se ka kɛ donc ɲinan u y'a prévu yira parce que ala y'a kɛ an ye DEF kɛ après 2 semaines seulement résultats bɔra a kɛra ten bon n'i y'o fana lajɛ baara ɲɛboloda dɔ de fana b'a la parce que an jateminɛw kɛ san tɔw la ni examen kɛra u bɛ temps ta jɔni correction ka daminɛ fɔlɔ ni correction fana banna temps bɛ ta pour que baara tɔw bɛ daminɛ donc n'olu bɛɛ fara fara ɲɔgɔn kan o de bɛ na ni retard
Kenya. Bon, on a compris que Nina, des foot banning liste des correcteurs ou bora automatiquement. Car fou, il y en a Beratika Barla. Donc, Baram Fanakera, Amakou, quand pressionnant, je pense que l'équipe de renforcer. Donc, une équipe renforcée là, il me des résultats, mais c'est vrai. Ça, c'est pour dire que souvent, l'impossible, ça n'existe pas. Si la volonté y est. Oui, c'est vrai. Donc, je pense que volonté clé, un ministre de l'éducation a eu volonté n'est appliquée parce que depuis ça, l'autre me fait gagner. Mais elle a n'a la jarabi donc il y a une disposition pour qu'elle puisse respecter tout comme ça. Donc on va dire à respecter là. Enfin, on va essayer de croire parce que on est jégouloura la montée Mali drone. C'est vrai. Parce que l'autre autant dans le groupe ça il va y résultat ou bon les commentaires que vous résultat quand ils disent qu'ils sont efficaces. En règle tout comme Masulu là ou là. Bon à la barkala on ministre Takobanga on a président de la République donc on va dire on a la tenue comme comme la bada pour que Mali fana be se ka bonya chaîne internationale sans faire donc au comme on va faire un dado au kuma de là ni côté là et monsieur Kaba Diop donc au ba ira ka fo e fle ka min fo ni koni et depuis des fou et prévu be Sénat au correction au kunyo au disposition taraba secrétaire de correction donc à betre nyona donc des fou et prévu ba de correction tout là boda to jabi amasiga mais amunu kalango ko ni bo yo no kelate o be aw lafia wa oui avant lafia ko sebe parce que fin de don kala et continuité de don dem sanu be no ni résultat bora nous m'a passé au be se ga don mieux à to m'a passé mais c'est à disposition du mental vacances qu'on a là parce que au Bologne blé da OK pour que ça aurait de ko nous sera on a ka nous sera c'est vrai bon mun fana be nous passer là fana wuta nous bladon donc on kan a mun ke ni ta vacances la rom na kan a servi dona ça dit à planification be ba qu'on a là parce que fin de do a stress yere barka ga bo aga bo fam bela jele ne kan aga bo administration re kan aga bo rôle so re kan et puis aga bo rôle des parents re fana kan parce que ni tara nyogonda na ka fo esigle me ga nyogonda jabi ma kono fo kalo keleni ko ça dit activité la fête la bi balis no gora la ambe ya ke examen ke ga temi ambe temna ma do mu ba konna la esigle do bi nga fo ko résultat bo chini ibi ko wala itaro ibi ça dit panique totale de c'est vrai vraiment nina wo taga bo ambela jelen kan je pense que c'est salutaire et on va dire chapeau vraiment au ministre de l'éducation à travers notre président de la République vraiment nous sommes fiers de par rapport à ça vraiment et quand on veut on peut je kabajo on ira konika ko dona ni yashi folo yi akake ni chugola wala albi ka temenyi ni ngalo yi je kabajo ana ye ka fo nyina o defu kile kunka e jabu munu sur les baye ka fo olu temena salon tauka yoro e mabesi ka fo ola e labon baka esimo baka la beto na nyina watina yanga jimanya ma ofe yoro kaldo no ka commencer ka siga o adapter olawa. Voilà, bon, d'abord Nina, c'est important parce que ni examen iko nyebla boloda chamane. Bon, dona nga se bima fana ministre do temina. Certes até en bibina, mo reba placer la ministre de doi. Aller fana n'aller Mali kalanko taraka kalfala. Je pense que ay boloda barab do ke ku bla en place. O fana kra sababu ye bibina am se barabe ga no albi kata fe Mali Kalangota en fait. C'est vrai. Donc à tes Mali là mais en be folie la sama à travers télé Chérifula la foka est comme d'amener au cocle ne va continuer toujours vraiment chapeau à elle aussi. Donc ni résultat takala aller corruption ko nous ani pour que examen est se ga sécuriser trop maintenant. Pour sensibilisation chama ke rokan. Même si nous y a famu bibina on ne peut que compter sur ça même parce que faut ni examen comme il va et par on me boli de gauche à droite si j'ai aurait baissé la fichique une série clé fla même si nous bail téléphone chambre kono c'est vrai on a dispositif de blanc en place pour quand c'est beau comme on a là ta fonga kra mais qu'on avait non cinéma mais ko si j'ai fichique fano là ou si j'ai fait de téléphone absolument que mais qu'on mai ma si j'ai mon téléphone kono ka faut pas fichique ni rien du tout donc be bora barador kera anamo avant qu'on a sebima donc les résultats il faut la dire parce que sant à gelalo
ye parce que ni facilité nɔgɔyara hadamaden bolo o facilité mɔgɔ dɔ nana dɔrɔn a y'a jɔ donc forcément degun bɛ y'a la donc degun bɛ y'a la tuguni mais ni disposition kuraw taara ka sensibilisation kɛ parents yɛrɛ y'a faamu école yɛrɛ y'a faamu ko bi bɛna gouvernement kura min b'an kun ministre président kura min b'a kun a ko faso ta ɲɛ n'i ko faso ta ɲɛ fo ka baara kɛ kalan ka kɛ tiɲɛ kan résultat ka bɔ tiɲɛ kan olu nana n'o de donc je pense que école caman y'a faamu au départ résultat tun tɛ ka ɲɛ mais n'i y'a ye ces 3 dernières années ni résultat ta k'i b'u comparer ka ɲɛ parce que ni école b'a dɔn ne tɛ se ka compter n parent kan n tɛ se ka compter école kan fo connaissance min bɛ di ne ma enseignant ka yɔrɔ fɛ o connaissance ne bɛ leçon o de ta n bɛ taa n sigi n'o de ye classe kɔnɔ examen la o de bɛ ni ala ni connaissance min bɛ n kunna donc i b'a ye ne ye DEF 2024 ta au taux de réussite la o bɛ bɛn 44,46% de ma. awɔ san ba fila mɔgɔ ɲɔgɔn ta kɛmɛ sara mɔgɔ 44 ani dɔɔni olu y'o sɔrɔ donc n'an bolo kɔnɔ ka na tuguni san 2025 la o DEF résultat fana o ye 53,20%. kɛmɛ sara maa 53 nkɔri mugan o y'o ta donc n'i ye olu si i b'a dɔn ko danfara bɛ ka niveau bɛ ka yɛlɛ a bɛ ka yɛlɛ maintenant n'an nana ɲinan yɛrɛ ta la n'o ye résultat min ye kosɛbɛ fana o fana DEF 2026 la o taara bɛn 65,40% ma. kɛmɛ sara 65 nkɔri mugan avec plus de 200,000 admis. non o b'a yira i y'a fɔ cogo min na a b'a la k'a yɛlɛ ka taa a bɛ ka yɛlɛ ka taa donc an b'a jigiya tuguni parce que ministre man ko kelen de président ka danaya da kan ale fana cɛsirilen don ka c'est à dire baara bolo daw kɛ hali toujours parce que examen wagatiw setɔ u ye marché dɔw kɛ ani a ye conférence kɛ ka mɔgɔw rappeler k'a fɔ bɛɛ denmansa bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la école bɛɛ ka jɔ a jɔyɔrɔ la écoleden yɛrɛ k'a jɔ a jɔyɔrɔ la je pense que ni denmisɛnninw bɛ sensibiliser san o san o kan continuité min an b'a fɔ hali bi u ka dɔ fara o kan kosɛbɛ o de nana an bila bi n'an ye 65,40% kɛ donc n'i ye olu bɛɛ lajɛ i b'a dɔn ko Mali kalanko a bɛ ka taa ɲɛ faama kura min b'an kun u jantolen bɛ denmisɛnninw ka kalanko la kosɛbɛ donc mun bɛ fɛ ka damadɔni fɔ résultat ko kan o yɔrɔ de la. Monsieur Kabadjo u b'a yira k'a fɔ bamananw b'a fɔ ten ko forokura bɔ tɛ ɲɛ woyo kɔ donc a baara daminɛ waati gɛlɛya dɔɔni tun bɛ a la nka au fur et à mesure an bɛ ka taa écoledenw yɛrɛ bɛ k'a faamu denmansaw bɛ k'a faamu école fana koloniyɛtigiw olu bɛ k'a faamu sisan an bɛna yɔrɔ min na o de ye monsieur Kabadjo e yɛrɛ ye kalansotigi ye bawo e ye o ɲɛmaaba ye bi aw yɛrɛ ka niveau la yɔrɔ jaabi ninnu kɛra cogo di. oui ne y'o de f'i ɲɛna mɔgɔ fɛn bɛ tubakoro dɔn parce que souvent ni an kumara mɔgɔw b'a fɔ ko waso don fɛn dɔ don an y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna an ye tubakoro dayɛlɛ wariko tɛ en tant que tel tubakoro fɛn bɛ tubakoro dɔn parce que n'i y'a ye an bɛ engagement min ta vis-à-vis de nos enseignants an bɛ dɛmɛ min don an enseignants ma an bɛ accompagnement min kɛ ka ɲɛsin an ka écoledenw ma bɛɛ b'a dɔn bi bi in na Mali bɛ gɛlɛya kɔnɔ dɔɔni surtout école privé tigiw parce que n'i ko école privé dugumakalanw na masaw de b'o sara c'est vrai donc masa caman bɛ yen gɛlɛya b'u kan pour que wari ka sɔrɔ c'est tout un problème mais nous au niveau de tubakoro an ka tubakoro école bɛ fan o fan alhamdulilayi enseignant tɛ yen ou membre de l'administration tɛ yen i bɛ se k'a fɔ k'i ka dɔrɔmɛ kelen bɛ tubakoro la cogo min na o tɛ yen o tɛ yen nɔ donc toujours pour que denmisɛnninw bɛ se ka sebaaya sɔrɔ an yɛrɛ fana ye motivation caman bila en place i yɛrɛ b'a caman kalama ɲinan an bɔra ka fête dɔ kɛ tout récemment yɛrɛ parce que an ka mɔgɔ dɔw bɔra Makan tout récemment ɲinan mɔgɔ 4 an sera k'olu bila ka taa Makan o si ma dɔrɔmɛ kelen sara o bɛɛ ye k'u la motiver ka se k'a yir'u la baara min bɛ i b'a kɔnɔ i man ka baara minɛ ni fila ye parce que mɔgɔ min bɛ nin ta k'a ɲɛsin ma a bɛ ka kɛ kun dɔ de kama o kun ye mun ye o ye denmisɛnnin de pour avoir des résultats o waati souvent a bɛ mɔgɔ dabala ban an ka résultat caman bɛ i b'a ye an ka denmisɛnninw bɛ 100% kɛ o 100% in fana ne y'a fɔ bɛɛ ye 100% bɛɛ bɛ se ka kɛ o mais n'i b'a kɛ ga b'a la ga bɛ ko k'u la i b'i cɛsiri o ma ka ɲɛ de o b'a minɛ bɔ a la fɛn dɔ fana don parce que ni souvent j'aime le dire nos apprenants ils sont pas des clients an ka clients tɛ an ka jagokun tɛ quoi an ka kɛ feerefɛnw ye voilà an ta tɛ feerefɛnw ye donc i tɛ se ka na k'i b'i sago k'an ka tubakoro la n'i nana an ka i b'i bɛrɛ an ka danw ye min i b'i bɛrɛ bɛɛ de ma donc o hukumu kɔnɔ an ye téléphone interdit denmisɛnninw ma les bonnes mœurs k'u kala la kosɛbɛ k'a yira e machine ɲɛnama o yɔrɔ n'i ka kuma tigɛ o yɔrɔ la téléphone yɛrɛ tɛ ye ekɔliden bolo examen waati wa kari san yɛrɛ kɔnɔ san kɔnɔ yɛrɛ téléphone tɛ taa o n'a taara i bolo n'a minɛla dɔrɔn o y'a bannen de e ka daminɛ san daminɛ fa laban hali la dɔw b'u dogo ka na n'a ye o problème fana bɛ yen nɔ dɔw b'u dogo u bɛ na n'a ye
mes parents m'ont dit téléphone, mais choix de dire, ni téléphone me dit, il donne un dossier d'un avec un fait. C'est pas possible. Non, ça on joue pas. Bebo donna, à te négocier. Ni on a connu le téléphone. On a renvoyé des gens comme ça au Tara. Depuis l'inscription au rôle, fiche d'inscription Bamboula, bac noir sur blanc, téléphone T2. Même les enseignants, téléphone, c'est vraiment surveillé. Au côté toujours enseignants, ils sont dans les meilleures conditions parce qu'un message de rue un accompagnement nous c'est disponible. Donc les enseignants font demander c'est une obligation na attendre. On ne peut pas comprendre un enseignant quand à 7h45 et bien retard là. Retard une ma explication et de classique non. Avec monsieur Rob là, superviseur Wambolo qui sont les enseignants de classique là do mais donc pour dire que ça bien de n'a placé do. Responsabilité en paquet. La responsabilité il y a droit à tagasi maître maté sagasi administration il faut avoir droit à tagasi et donc c'est une famille donc forcément ni famille sur la résultat sur la donc il va même nous nos classes d'examen parce que il va me redonner aussi à bolga bo fa no fait parce que car ça nous des résultats manquent il va na gala là de habita benga il est testé de que il est testé de ni kama sigata ni testé ba ira ki kan ibeta par exemple souvent au football droit à faut attaque ko ramna ni wala kama andin to se va donc pour dire que ni moi mo beke jaguar résultat il va sur parce que Emma also d'abord warning comme en tant que tel il faut le résultat de la densenunga tanye parce que façon darana ka autorisation dans ma ka fa nga don kala donc niveau don kala ni war blagne faudra problème de avec Tchani parce que il dit war de l'économie sur donc c'est vrai donc à l'état de paiement que avec un retard on comprend parce que situation c'est pas facile. C'est pas facile. Mais avec tout ça, Dieu merci, Bible ancien qui a warbana. Donc on va te dire voilà, parce qu'ils sont motivés. Donc là on a folie dans la Tchébano et Alassane Dougouré. Donc aller à Tessagé, à Témina, à le même Mali Kalangola Kosobeni, de confirmer ni na bois d'accord qu'à fois depuis ma clave à fois qui avait une tourna. C'est pas possible. Parce que nous avons fait un Mali en Mali n'a qu'à donc aucun quand il va tout avoir participer activité fin là ou concours fin avec AMCBA sur Odo. On a le Ronaldo. Et M. Kabadjob qu'il faut quoi félicitations Ola. Merci. Namburo la ametamina M. Kabadjob ni watina. C'est kamera mino ode bagi. Bagayura ufana bana. Kuma be ira kuma so ba foko jabe bo shindo ba foko shingene. M. Kabadjob bagi ko ni prévu kirtu bana. Amisi ba fo bira correction chamakera Ola. Mais ira kayetela M. Kabadjob bagi ketugo nyina. Et PDG au sein de votre groupe de façon générale on ne peut pas malila et bagi kala chori ebulu oui on a développé surtout ni examen bana mais question posée en membre kuna pour ni est-ce que les difficultés sera nous centre dit parce que le centre dit kaka après ni examen kala bana va sur dégâts chamakera donc pour avoir une idée sur tout ça après on a déclaré la jam c'est en maghreb ministère là tout comme ça sans pour que am ça déterminer au camp donc comme nous connaissons toujours un ni la fana ni examen ko fana kera togore moi je pense que sur 100 personnes ni tu as 80 pour 90 ben satisfera examen de déroulement que togola parce que anya comme il faut examen baki bana ka fo konya ko sarchije futike moi d'observer mais fraude là parce que ni si j'ai bora wa ko donner kayo ye ka fa ko lu se gamine mais ka fo ko si je sur la mo wa téléphone ya partager ñon et surtout en ministère d'armée folie la sama parce que avec ça bon si je commence à codifier par centre au compte follow mettre avec monsieur la téléphone tabra avec si je photo d'aba traiter aba chimora donc depuis centre bala afara ko segi kana na doere donc ça qui te doit remonter le téléphone donc le dispositif blala en place ça fait que en dégâts minimisera faut que c'est baki bana nous la correction finale ici fana boga tout encore nous le final quand on veut on peut c'est vrai je pense que le ministère c'est le lieu toujours de saluer le président de la République parce que année 2026-2027 décrété comme l'année de l'éducation c'est vrai donc au avec le ministre de conférence de Boloda pour que Kasega sera de directive
dɔ di ekɔliso bɛɛ lajɛlen sansi fɛ donc je pense que à ce niveau résultat an bɛ ka résultat de ma kɔnɔ c'est vrai an bɛ ka mɛn mɔgɔw fana da parce que an ka correction kɛlaw ko k'u tilala minnu fana tun bɛ centre la je pense que a baara bɛɛ nɔgɔyara déjà ka an b'a jigiya peut-être dans ni tile fila min kɔnɔna la résultat bɛ se ka bɔ à tout moment parce que maa min don je sais que n'a bɔra dɔrɔn n'a u tilala u t'a bila ka sunɔgɔ voilà monsieur Kabadjob an bɛ se k'an jigiya n'a ka daminɛ bi la comme conseil des ministres yɛrɛ bɛ yen nɔ donc ka daminɛ bi la fo ka taa don wɛrɛw la sa résultat bɛ se ka bɔ à tout moment donc on souhaite bonne chance à tout le monde merci même n'a mɛn ko a ma diya ten kosɛbɛ on va espérer que ɲinan fana ta bɛ fisaya ka tɛmɛ salon ta kan mais monsieur Kabadjob dɔw yɛrɛ fɔ ko défaut continuité bɛna kɛ jaabiko la kɛ a tɛ mɛn bilen n'a kɛra dɔrɔn an ka bɔ o de dun ka fisa o parce que ko ɲugu bɛ yan ni ɲagaɲaga ye donc n'a bɔra a b'a to kunnasiri mɔgɔw bɛ bɔ kunnasiri la o la monsieur Kabadjob k'i fo k'i waleɲuman dɔn hali bi an bɛ to jɛmukan kɔnɔ an bɛna don min kɔnɔ sisan o de ye nin waati in an y'a k'a fɔ an ka jamanakuntigi général Dalima Asimi Goyita a ye san 5 sɔrɔ san 5 kɔnɔna na i b'a ye département bɛɛ lajɛlen bɛ ka kuma o ka réalisation kan donc sisan école ko buna kun kan yɔrɔ aw minnu ye kalanko ɲɛbagaw ye yɛlɛma jumɛn sɔrɔla e yɛrɛ ka yeta la min kɛra tare ye kalanko buna kun ka san 5 kɔnɔna na bon d'abord an bɛ se ka mun fɔ an bɛ se ka n da maga damadɔni min na k'a fɔ ministre yɛrɛ ye conférence de presse ba kɛ jeudi 5 juin kɔnɔna la a ye wele bila association ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ma ka na mun kɛra san 5 in kɔnɔ ka se ka baro k'a sanfɛla la a kelen fana tun tɛ ani ministre de l'enseignement supérieur a n'o de fila jɛra ka baro in ɲɛnamaya kosɛbɛ donc an bɛ foli lase cɛba in fana ma maa min fana don a ye san 5 in kɔnɔ u ye caman kɛ an b'an da don ale fana ta dɔn na maintenant ni ministre yɛrɛ ka fɔ jateminɛ u ye san 5 in kɔnɔ infrastructure min jɔra n'o ye kalanboloda ni fɛnw ye u ye 2230 salles de classe réhabilitées san 5 kɔnɔna la voilà 2230 de salles réhabilitées ba fila ani dɔɔni voilà yo réhabilité donc toujours il y a là 1104 nouvelles salles construites ou en cours de réalisation à travers le pays Allah kibaru ba kelen ani dɔɔni classique ba kelen ani dɔɔni minnu jɔra ani minnu ka baara bɛ sen na jamana ɲɛfɛ awɔ an hakili b'a la fana président ale Kayi non a ye annonce dɔ fana kɛ n'o ye lycée d'excellence voilà, au vague, on a dit ouverture de la première vague du lycée d'excellence de jeunes filles avec internat pour promouvoir l'éducation. Allah kibaru kasiga lycée d'excellence donc kanyeshi vraiment tout mina kalan ke nyuma ne ko ta bisa so surtout à muso donc il y a des toujours konna la parce que en chama kunya formali kalanko de kun chama kuma kono donc en ministère sera ka état généraux que éducation kan donc au gafé retrait du président de la République ma donc moi je pense que au gafé ni tableau de moment en tableau il a 100 tonnes konna la parce que adona degu mankan olu yera kono maintenant proposition fana kera olu ba kono donc o ba to président de la République ba donc urgence ye mu kan atani mu 600 gafé ba le partager la fana bela de ni ɲɔgɔn cɛ donc au niveau toujours kono programme aux valeurs aussi au fana lancement kera parce que programme aux valeurs au fana fin de ye an ka culture socle ça risque de donc o fana bɛ se ka don cogo min na kalanko kɔnɔ pour que ka se ka comme denmisɛnninw ye sini maakɔrɔw ye ka se ka o dege an ka jamana tabiyaw la o kɔnɔna ye o kɛra donc toujours n'i y'a lajɛ fana a bɛ san damadɔni bɔ an ka effectif n'a état bɛ ekɔliden di que tu sois public privé u ye application c'est-à-dire dɔ bila en place qu'on appelle portail éducatif donc o ye fɛn ye logiciel dɔ ye mun b'a permettre état bɛ se ka ekɔliden hakɛ min bɛ Mali ekɔliso bɛɛ la u b'a bɛɛ dɔn surtout enseignement secondaire ani technique ninnu ani professionnel ninnu u bɛ baara bolo bilada fana la mun ye école fondamentale ta fana ye parce que ni denmisɛnnin niveau c'est-à-dire nombre donna depuis duguma ka yɛlɛn ka na fo lycée la problème tɛ dɔ la c'est vrai parce que an y'a ye san damadɔni kɔnɔ mun ye frais scolaire ye gɛlɛya caman donna la parce que fo état yɛrɛ tun bɛ ka ɲugun privé la moi je pense que o application min nana a kɛra tare parce que ni a kɛra tare a b'a to d'abord ekɔlisotigi bɛɛ lajɛlen état bɛ ekɔliden d'i ma i sigilen i ka bureau kɔnɔ i bɛ diɲɛ fan o fan i ɲɛ b'a ekɔliden na donc ni hali ni mɔgɔ magara la ka
bɔ e ka ekɔliso la ka taa ekɔliso la i b'a tracer ekɔliden yɛrɛ fana b'a tracer parce que i b'a ye fɔlɔ ekɔlisotigi dɔw tun bɛ yen nɔ ni denmisɛnninw ye defu sɔrɔ u bolo lycée b'u bolo u bɛ taa denmisɛnnin ka transfert kɛ a yɛrɛ ɲɛnama ka sɔrɔ a t'a kalama mais bi bi in na denmisɛnnin ka transfert avec l'accord des parents a mago tɛ ekɔliso si la a b'i sigilen to a ka so a ka papiers b'a bolo n'o y'a ka diplôme n'a ka wolosɛbɛn ni photo ni parents ka carte photocopie a b'a bɛɛ photo ta téléphone kɔnɔ application kɔnɔ a b'a bila ka taa académie ka bolo kan donc académie fana b'a examiner n'o y'a ye k'a ka ɲi olu b'a valider ministère fana b'a lajɛ à travers la direction nationale n'a ka ɲi olu fana b'a valider donc moi je pense que kokura ye a foli an bɛ foliba lase an ka ministre ma à travers la CPS o hukumu kɔnɔna la mɔgɔw tun b'a faamu départ la parce que an yɛrɛ tun y'a ye gɛlɛya caman bɛ transfert la au départ hali ni transfert mɔgɔso min bɛ ni jama ka ca e b'i ka transfert fara ɲɔgɔn kan ekɔlidenw bɛ taa déposer traitement na dɔw bɛ se ka tunu donc fo temps bɛ u minɛ a tɛ ye mais ɲinan k'a fɔ k'a tununa kɔni o kuma t'a la parce que y a un code de suivi n'i wulila sɔgɔmada fɛ dɔrɔn i b'a code ta i bɛ don a kɔnɔna la i b'a lajɛ bi ne ka transfert bɛ niveau jumɛn na parce que président yɛrɛ de fɔ on tend vers la tout ce qui est numérique maintenant a fɛn bɛ numériser donc du moment dont ale y'o fɔ je pense que ministère fana y'a faamu donc an b'a ɲini hali bi u bɛ se ka dɛmɛ don au département ma cogo min na pour que u bɛ se ka développer ka taa hali bi u kana dan nin dɔrɔn ma parce que même c'est-à-dire que ça soit la gestion même des enseignants ou autre chose fɛn caman b'a kɔnɔna la donc an y'o bɛɛ jateminɛ o application in bɔlen kɔfɛ gɛlɛya fitinin dɔw fana bɛ yen toujours an bɛ fɛ ni ministère bɛ se k'an dɛmɛ a la kosɛbɛ parce que souvent fɛn min de don a fɔli ka go mɔgɔw ye mais an ye ni association ɲɛmaa ye nous on veut vraiment exceller dans l'excellence parce que an ka ni an ka association yɛrɛ tɔgɔ ta élite bɛ bɔ a kɔnɔna la donc an bɛ fɛ an ka denmisɛnninw bɛ se ka taa u kɔ da mɔgɔ wɛrɛ ka denmisɛnninw na cogo min na parce que an y'a ye ekɔliso caman bɛ yen u bɛ enseignants ta qui sont pas des enseignants de la formation en tant que tel dɔw bɛ se ka kalan dɔ kɛ après a ma baara sɔrɔ a bɛ na enseignement hukumu kɔnɔna la donc minnu b'o kɔnɔ déjà u bɛ se ka accompagnement jumɛn kɛ ka formation bila en place donc ni formation bilala en place olu bɛ se ka former o la mais fɛn fɛn bɛ yen parce que état yɛrɛ bɛ denmisɛnninw former maîtrise kalan na donc olu denmisɛnnin min bɛ yen n'u y'a disposition ta k'a fɔ ekɔlisotigi bɛɛ ka jagoya ka denmisɛnninw ta k'u don a kɔnɔna la moi je pense que problème caman bɛ bɔ a kɔnɔna la olu ka chômage la minnu fana bɛ ni ekɔlimɛtiriya kalan k'a fɔ n bɛna don a la dɔɔni ka baara wɛrɛ sɔrɔ parce que olu mɔgɔ sugu don minnu bɛ don a la dɔɔni ka baara wɛrɛ sɔrɔ hali amour t'u la en tant que tel o bɛ i ka san to année scolaire plein c'est-à-dire année scolaire laban tɔ dɔrɔn u b'a fɔ ko n ye projet sɔrɔ o yɔrɔ dɔ la u taara k'i to yen parce que moi je peux pas comprendre un enseignant comment ça veut dire que l'avenir de ces enfants là c'est-à-dire e bɛ se k'i tulonkɛ o la cogo min na parce que e ye projet dɔ sɔrɔ bac tɔ ye 3 mois ou DEF tɔ ye 3 mois e bɛ ka taa projet la parce que ni fɛn ni i bɛ don ekɔlimɛtiriya la wari i bɛ don a la wari tɛ o kanu de don c'est important parce que mɔgɔ min bɛ don enseignement kɔnɔ tu n'es pas rentré pour être riche ou millionnaire c'est vrai au moins bonya min b'i kan n'i bɔra kɔnɔ an filɛ nin an ye kalan kɛ yɔrɔ min na hali sini n'an ka enseignants ye minnu bɛ ils se sont montrés vraiment compétents n'an y'u y'an se montant min an b'a ta a b'a d'o ma o bonya yɛrɛ de hɔrɔn yɛrɛ kɔnɔ olu mɔgɔ fa ça c'est très important a bɛ ten tɔ de donc pour dire que état bɛ se ka jateminɛ min k'o kan a bɛ fisaya kosɛbɛ je sais que kuma in bɛ goya mɔgɔ caman mais n'an bɛ taa ɲɛ de kɔ je pense qu'on doit réfléchir sur ça c'est important et puis au-delà de ça aussi u ka jamana bɛ gɛlɛya la certes c'est vrai mais les inspecteurs aussi parce que souvent même ni i bɛna inspecteur wele ka na montant min bɛ demande kɛ ekɔliso dɔw bɛ yen ils n'ont pas les moyens k'a kɛ mais état yɛrɛ ka jateminɛ u bɛ se ka avec le ministère de finance u bɛ se ka fond min allouer kosɛbɛ les inspecteurs u ka se k'u inspecteurs multiplier a ka caya u k'u bila ka taga ekɔlisow la ka taa inspection kɛ parce que ni ekɔlimɛtiri y'a dɔn ko chaque mois inspecteur bɛ passer ka na contrôler i b'a ye ekɔliso bɛ tile ekɔlimɛtiri yɛrɛ b'a tile denmisɛnninw bɛ taa ɲɛ sɔrɔ donc n bɛ fɛ k'o cri de cœur kɛ quand même vraiment si on me dit de juger les 5 ans du président côté éducation je dirais moi personnellement Kaba Diop je suis satisfait à 100% n'est-ce pas même s'il y a quelques lacunes on sait que mɔgɔ min nana san duuru a sera ka nin rénovation bɛɛ kɛ ka école bila sur place dɔɔni u ka jateminɛ kɛ an bɛ weleli lase an ka wariso tigi fana ma an ka ekɔlisotigiw ye
état de dama voilà u b'a jateminɛ u bɛ se ka o tɔrɔmɔɲɔ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na dɔw kɛra mais hali bi caman bɛ kɔfɛ dɔɔni n'u bɛ se k'u ɲɛsin fana an b'o cri de cœur fana kɛ je sais que président hakili bɛ école ko la wari ko ka gɛlɛn mais n'an gulongulon ka taa ɲɔgɔn an bɛɛ bɛ se an seyɔrɔ la vive l'école malienne Sekabajab qui va me donner un professeur qui va te là alors que je crois fort je regarde ka kuche mais beaucoup mal à folie là c'est d'abord administration tubakoro tchena muso bela parce que niko kabajab ko a équipe nana de soro ma qualité c'est la fin ne fléter là ou le bara la fin donc vraiment je dis chapeau à eux vraiment félicitations je suis fier d'eux vraiment amani nous fait albi ku tubakoro kanumbula la ka chama fara ame doga nga maliba yere je sais que Mali a été bien là be yobo a été bien par exemple banku nyama banku ala ku be man ko ala ka bara ta fanga danu amina ya rabbi on be sran fin ala ka mbek je sais que jamana jugu ba ko ala ka jugu descend amina ya rabbi ala ka jugu descend ala ko labla voilà et puis anga ministre rural bi ala ka anga ministère ta fanga dama que ce soit le ministre de l'éducation et le ministre de l'enseignement supérieur mam do chesleme Mali kalangola ko vraiment ambe foli la suma ka fo président et danam tagada ka obe ka se ka minen fa alibi u fana n'u ka équipe bɛɛ lajɛlen ka se ka kan kelen fɔ ka taa sira kelen ma n'ala sɔnna Mali kalanko bɛ taa ɲɛ donc an bɛ foli lase an ka cɛkɔrɔba yɛrɛ ma ala k'ale mɛn kɔrɔ bɛɛ lajɛlen e yɛrɛ fana n'i ka équipe bɛɛ lajɛlen ala k'aw bɔ vraiment vous faites la fierté de la nation on serait toujours reconnaissant envers vous merci beaucoup docteur Amadou Sy Sawane Ote ani professeur Brema Kanse amo foko walima don monsieur Kabadjob ami yɛrɛ fo manu kuma nya fo ya na mako jore sanu wati be monsieur Kabadjob e be bo fa ka so kana yora ya akaja ko sebe bete son oma wala ba ira fo Kabadjob e fana be an accorder wa reki bi valeur d'accorder on yi sino tema be ulu te son oma ki yɛrɛ fo ki walima don wala ma tan don be manga blaka afato don kono merci vraiment de votre surtout yani wele kuma e banga wele jabi wala ka ajiga ka fo ko fo munu fora Kabadjob fait afamala ka fo ka walima do ka ira ka fo monsieur Kabadjob il est le PDG du groupe scolaire universitaire et Tobacco Alassane Dougouré et a photo menamba fo ka walima do ka et promoteur bayere fo ko sebenu o ye Tchoroba Alassane Dougouré ka ay Kabadjob ka administration de la Genefo et ko fo ko félicitations et bon courage pour la continuité ka obla Genefo malikuna ani maliko ka munu musina ka nyima dani wati na shirba tv jagansoma ansala ka min franyo ka benin wati wole ni ante se ante nyina ka so bonuma fo enfana karamo wa Seydou Chérif so ngana haidara ka fo fa bangono jengene bulana ka dema ka duwa ka aye ka duwa nyina fe ka fo sijani kenyani la bangonyuma ala ko di anama ka do ka nga Mali ala ka Mali basi ala ka jugu labla ala ka jugu fanga ba ala ka jugu dese ala ka sebaya di anga chefni tabawma ala ka sebaya di anga jamanya mogoma ka ko nyina bla Genefo Mali ko na ala ko ka fo bi munu ngumala ka on deme kaina odeye jula ka ka abu ye bango ka abu jabati ale kra fe bi betal ke kajana ka nuhumu konela ale kumzigi meka mimi mfuye ka kumakane ka chore ka woloma ka tarafili fien fe ka fo ka walima do fando fe shara kulubali kumbe ka shara fana fo ka walima do ka fana ka ba fo shara chola ka fo shuna se be ke jëm kan ka 23h30 chini 10h 11h on ni amillion sur la ka jëm ko ko ne ko buluda ka fo la ka clair di ambala jenema malima muso ne de b'a fɛ ka na dumange kwa kɛbi ne kununga da langoloto na min nɔfɛ o na de bi to ni zamzam ka na jini ngura bɔlen ye a bouillon épicé na poulet malima muso e de b'a fɛ ka kɔkɛ ladiya ni salati lale kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka na jini bouillon poulet ana épicé dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux la dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw gono kelen min bɛ o la bi zamzam ka na jini ngura bouillon poulet ana épice du Mali kono gawu kono donzo demaya bela jele ka nisodiya ni ka tobile ye ejiki semenjiri ke zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épice ko kebe mena ka nisodiya ni ngabla munya na mako jora kona foni werela zamzam ka najini ngura bouillon a épice na poulet ka abise ka wuli ka se bebe nyarela immeuble babu yarala Zavia Kerefe rue 429 porte M1 wale kele aka daga jurugu be bamba 76 80 00 Walekele 76 38 59 59 Zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épicé Lude bela jele wasara
mɔna e ka nin den in a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ b'a la Afrique bɛɛ nin ye infusé ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka ne tɛ jumɛn ani n b'o kun dɔ d'i ma te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa surprise k'i i ye nin dɔn wa a bi yan a man kan ni sisan kɔni i ye te ko ja te zara tew ka te de ye a bi san 30 bɔ ni te wɛrɛ bɛ nin den n y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin foroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenman o a jɛman o nin den ye tiɲɛ ye tew ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛna diɲɛ ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛna mudun tiɲɛ ye ala te Zara